Ambalmao ayaw bisimila Mali kono ani Mali kokan ni ye bewa bambara ka Mali kura kunafunu wati selenyi auka bi kunafunu la kuma babena talike nunu de kan mekalo kile folo oye barakelaw togola dun krengreni min be sigi jiyan silike nani kan na bi wele ko journée internationale des travailleurs o kama Mali barakelaw ka syndicat to no ye UNTM ye olu ye baro sigi dɔ kɛ walasa ka se ka kuma barakelaw ka hakɛ u ka lakana ko anu ka kɛnɛya ko kan ka fara o fɛnɛ kan bidon a ɲɛnamayara Mali marabolo kɔnɔnaw la cogo min na an bɛ n'o kunnafoniw tɛntɛn ka lase aw ma jamukan kɔnɔ Mali kɔnɔna la jateminɛliw y'a yira k'a fɔ ko ji manani minnu ni olu bi feere n'a bɛ wele ko ji sachetw o bɛɛ jamana fan bɛɛ Bamakɔ i n'a fɔ marabolo kɔnɔnaw la nka nin ji ninnu bɛ lasago cogo di gɛlɛya minnu b'a kuɲɛ kɔnɔ kɛnɛya ko fan fɛ an bɛ n'o fɛnɛ tɛntɛn k'o lase aw ma an bɛ taa Sudan jamana ka kunnafoni laban minnu y'a bɛ u ka mara kɔnɔ y'a yira k'a fɔ ko bi ntɛnɛn sɔgɔma mugufurow o kɛra u ka marabolo ani faaba yɛrɛ kɔnɔna la Khartoum ninnu bɛna kɛ aw ka bi Malikura kunnafoniw la kumaba dɔ ye ka lase aw ma Mariam Traoré fɛ a y'aw bisimila. An balimaw an ka foli b'aw ye kokura Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan ka lase aw ma ni waati in na k'a fɔ aw sɔgɔlen don VOA Bambara ka arajo fiɲɛsiraw la Malikura kunnafoniw o kɛnɛ o sigira nɛgɛ ɲɛ 17 tana gosira Bamakɔ n'a lamini na wula nɛgɛ ɲɛ 1 o bɛ Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ bi ye ntɛnɛn ye mɛ kalo tile fɔlɔ san 2023 sanga 30 aw ni Mariam Traoré bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC aw ka Malikura kunnafoniw filɛ nin ye mekalo tile fɔlɔ o ye duniya seleke naani baarakɛlaw olu tɔgɔla don ye min bɛ ɲɛnamaya san o san n'a bɛ wele nanzarakan na ko journée internationale des travailleurs o kama Mali baarakɛlaw ka syndicat tɔn min sigilen don jamana kɔnɔna la n'a bɛ wele ko UNTM olu ye barosigi belebele dɔ kɛ Bamakɔ bi ntɛnɛn sɔgɔma barosigi min a kumakanw ye tali kɛ baarakɛlaw ka hakɛ ko u ka kɛnɛya ko an'u ka lakana ko kan k'u to u ka baarayɔrɔw la VOA Bambara tɔgɔla Mohamed Danjogo ale tun b'o kɛnɛ kan a y'an sama kunnafoni min na an k'o lamɛn. mɛ kalo tile fɔlɔ o ye don kɛrɛnkɛrɛn ye ka ɲɛsin baarakɛlaw ma Bamakɔ ale ɲɛnamayala bourse du travail o kɔnɔna la Isa Bengali n'ale ye UNTM o secrétaire administratif ye an ka ale lamɛn. donc laɲini don a don kama baarakɛla bɛɛ de bɛ sigi k'a lajɛ n ye mun sɔrɔ san kɔnɔ mun ye n jɛn n kan mun kɛ o de bɛ évaluer an y'o de fɔ fɛn kɔnɔ na k'a lajɛ mun bɛ se ka kɛ an y'a ye yɔrɔ dɔ la gouvernement ka faute bɛ yɔrɔ dɔ la an y'a ɲini gouvernement ka se ka olu wariya parce que n'i y'a jateminɛ an ka déclaration kɔnɔ an kumana an ka bɛnkan dɔ kan bɛnkan papier dɔ bɛ an ni gouvernement cɛ depuis le 5 février 2021 n'an ko PV de conciliation o PV in a kɔnɔ ko bɛɛ ma ban caman kɛra mɛ caman bɛ kɔfɛ. don min fana don mun ye baarakɛlaw caman ye u bɛna u dama kasi mun y'u ka hakɛw ye o sabatibaliya la Jibril Tarawele n'ale ye commune 1 chauffeur u ka ɲɛmaa ye an ka ale lamɛn. a wari bɛ bɔ an yɛrɛ de kun an yɛrɛ ka baara wari de don an bɛ billet mun ta an bɛ turutigɛ minnu kɛ ani sɛnɛkɛ wɛrɛ minnu bɛ ɲɔgɔn na an de ka wari don mɔgɔ si ka wari tɛ n'an ka wari tɛ an ni chauffeur ye an bɛ billet ta an bɛ turu tigɛ 1000 an ko de ko o wari ka kɛ ka taa n'a ye an b'o yɛlɛ pièce la o wari min bɛ sɔrɔ par jour a ka ca n'a kɛra kɛcogo la an bɛɛ bɛ lafiya bon an kɔni sera INTM ɲɛmɔgɔw ma u k'an dɛmɛ ala kama kɛra kama o de kɛra anw seko ye yan bi an chauffeur a yirala k'a fɔ baarakɛyɔrɔw la mun kɔni ye hakɛ caman ye u sabatilen tɛ kɛrɛnkɛrɛnya la maa minnu n'olu bɛ baara kɛ sojɔw ani usines olu kɛnɛ la Hamadou Ba n'ale kɔni ye banque maaw ka secrétaire général ye an ka ale lamɛn o kan. Ni ouvrier lajɛ sisan ouvrier normalement u ka baara hukumu kɔnɔna na u kan ka lakana u ka baara kɔnɔna na casque ani samara sugu dɔ ani gants olu bɛɛ bɛ yen dɔw bɛ u bɛ baara kɛ unité industrie i b'a sɔrɔ gaz ma yɔrɔw don olu fana normalement u kan ka ni fɛn dɔw ye lakana sugu dɔw ye mun b'u kisi baara kɔlɔlɔw la mun bɛ se ka na s'u ma n'o bɛ se ka kɛ bana sugu dɔw ye donc olu bɛɛ bɛ yen. Ni wagati laban na mun ye musolakaw ye u kɔni u kɛlen don k'u cɛsiri k'u sen don lafasatɔnw na kosɛbɛ cogo min na olu fana ka hakɛw u bɛ se ka sabati cogo min na Sitan Jakite n'ale bɛ CSTM na an ka ale lamɛn. Muso ni cɛ danfara t'o la quoi baarakɛla ye baarakɛla de ye baarakɛla dun hakɛ de b'i bolo donc f'i k'i sen don laɲiniw la walasa i kunkanko ye min ye o ka se ka ta en compte a ɲɛnabɔ yɔrɔ la mais ni e tɛ yen nɔ a ka ca Ala fɛ i hamina ye min ye ɲinɛ bɛ se ka k'a kɔ walima hali n'a taara
a bɛɛ ti ta ɲɔgɔn fɛ quoi ɲinɛ bɛ se ka kɛ dɔw kɔ an b'a fɔ cogo min na ko kun tɛ se ka di kuntigi kɔ. kabiri basigibaliya o nana mali kɔnɔ mun kɔni ye défileba minnu n'o tun bɛ kɛ boulevard de l'indépendance kan olu kɔni olu sonsorila mun kɔni ye kɛnɛw ye minnu bɛ sigi ka baarakɛlaw ka hakɛ kow fɔ olu kɔni olu de bɛ senna i n'a fɔ mun kɛra bi bourse travail o kɔnɔna la Bamako. Mohamed Danyoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. An bɛ to baarakɛlaw ka don ɲɛnamayali hukumu kɔnɔ n'o ye 1er mai ye. Jateminɛliw y'a jira k'a fɔ ko denmisɛn sifin caman de bɛ Mali jamana kɔnɔna la minnu ka baarako olu gɛlɛyalen don minnu caman fana bɛ yen n'u tilalen don kalan na u ma se ka baara sɔrɔ. O kama bi baarakɛlaw tɔgɔla don ɲɛnamayali kosɔn Habibatu N Traoré ale y'a ka kuma baranin tɛnku Hamadou Bala ale ye UNTM baarakɛla ye ka fara Adama Sidibe ka magobatigi don fo ka taa se Madame Traoré Safiatou Dambele ma denmisɛnnin don min ye kalan kɛ nka a ma se ka baara sɔrɔ. An ka nin maa damadɔ ka seereya lamɛn Habibatu ale ka kuma baranin na. Mali jamana kɔnɔ sifinnaka caman bɛ yen minnu sigilen don ten u ka kalan kɔfɛ ka da baarako gɛlɛya kan ka bɛn ni dunuya keleya tɔnba o n'u ka tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen dilen dunuya baarakɛlaw ma n'a bɛ wele ko 1er mai an sera Mali cakɛda baarakɛla dɔw ma walasa ka kunnafoni wɛrɛw sɔrɔ sifinnakaw ka baarakɛbaliya ko kan. Adama Sidibe Adamu ale ye sɔrɔko baarakɛla ye Kati an taara sɔrɔ ale ni muso wɛrɛw bɛ safinɛ dilan na. Mɔgɔ bɛ taa école la walasa hakili ka dayɛlɛ ne ka kalan kɛ ka fɛn caman faamu i b'a ye ni baara ɲini yɛrɛ bɛ kɛ a bɛ fɔ ko diplôme équivalent o b'a yira diplôme i ye kalan min kɛ n'o ma sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ aw ye ɲɔgɔn sɔrɔ hakɛ min fɔra i bɛ se ka i postuler ka sɔrɔ ni o diplôme yɛrɛ t'i bolo mais o y'a sɔrɔ kalan sera san hakɛ dɔ ma expérience bɛ sɔrɔ. An b'a fɔ denmisɛnninw ɲɛna fana u kana jɔ baara la i bɛ se ka baara daminɛ duguma comme le disent les blancs au bas de l'échelle. Au contraire o yɛrɛ de b'i former ka ɲa o de ye expérience ye o de b'a to yɛrɛ hali diplôme équivalent in bɛ e nafa parce que i bɛ taa sɔrɔ i ma kalan dɔ kɛ mais i surunyara a la don min na a bɛ se ka e nafa u kana jɔ baara la. Mali sifinnakaw ka kalan kɔfɛ a baarabaliya kun ye mun ye? Amadou Ba ale ye Mali baarakɛlaw ka lafasa tɔnba n'a bɛ wele ko UNTM o laɲiniba ye. Pour que ka chômage yɛrɛ kɛlɛ an yɛrɛ fan fɛ n'o ye UNTM an ka centrale syndicale an ka revendication dɔ sen fɛ nous on avait demandé an kun y'a ɲini état fɛ recruter de 20 000 la création de plus de 20 000 emplois an kun y'o fɔ a kun ka kɛ recrutement ye o PV o suivi bɛ o kun y'a daminɛ ka point kan an kun bɛ ka point fi dɔɔni dɔɔni baara dili hukumu kɔnɔna na o y'a jira k'a fɔ k'u bɛ recrutement kɛ n'o ye sɔrɔdasiw ka recrutement ani policiers ka recrutement bɛɛ ye fɛn ye état bɛ ka minnu kɛ bi bi in na minnu bɛna permettre ka chômage kɛlɛ an y'a ɲini fana u ka industrie dɔw relancer n'o ye ICOMA ani Comatex olu ka relancer an ka industrie dɔw bɛ olu bɛɛ kɛra sababu ye ka na ni chômage ba ye donc an y'a ɲini autorités fɛ n'o ye transition ye u k'olu cakɛda ninnu lawuli pour que u ka se ka baaraw créer. Sifinnaka dɔw y'a jira ko kɛnyɛrɛ ye baara kɛli ma nɔgɔn k'a da musaka kow kan i n'a fɔ Madame Traoré Safiatou Dambele ale ye muso sifinnaka ye min tɛ baara lajɔlen na. Bibi na Mali baarako ka gɛlɛn kojugu surtout an muso furulenw ma i bɛ tila kalan na i bɛ taa stage kɛ n'i sera stage kɛyɔrɔ la surtout n'i bɛna ni cɛw yɛrɛ ye u b'a fɔ k'u bɛ ka manamana ko ta ka ɲɛsin ma n'i ma sɔn u b'a fɔ ko nɔnɔ tɛ dɛgɛ tiɲɛ i sigilen don dɔ la dɔrɔn u bɛ bali k'a fɔ ten tɔ ko mɔgɔw cayara k'u ko ka tɛna ka dɔ bila ka bɔ stage kɛlaw la wa mɔgɔ tɛ bila dɛ e min ma sɔn ka ko ma e de bɛ bila o kɔlɔlɔba b'an kan o gɛlɛyaba b'an kan an mun ye muso furulenw kan sisan ne yɛrɛ filɛ ne ye secrétaire de direction de kalan kɛ pour que n ka se ka dɔ kɛ n yɛrɛ ye formation wɛrɛ suite tuguni min b'i dépend suman bayɛlɛmali kan. Sifinw ka baara kan ka don ba la bari ka d'a kan Mali ye jamana ye min kɔnɔ sifinnakaw ka ca la kosɛbɛ. Habiba Nango Traoré VOA Bambara Bamako. An bɛ to baarakɛlaw ka don o ɲɛnamayali hukumu kɔnɔ an bɛ taa Koro mara la jateminɛliw y'a jira yen fana k'a fɔ muso cɛsirilen caman de bɛ Koro o mara kɔnɔna la minnu ka baara bɛnnen don baaramisɛnninw ma n'o ye bololabaaraw ye i n'a fɔ nɛgɛ baaraw ka taa se gabakurunna baaraw ni cɛncɛnbɔw ma o baara minnu ni olu kɛlen don gɛlɛyaba y'u ma walasa u ka se ka u yɛrɛ lasɔrɔ k'u ka denbayaw balo o koɲɛw walasa an ka se k'o kunnafoniw ɲɛdɔn bi baarakɛlaw tɔgɔla don kɔnɔ Tijani We Drago VOA tɔgɔla ka bɔ Koro ale wulila ka se a muso cɛsirilen dɔw ma u ka mara kɔnɔ an k'olu ka seereyaw lamɛn. Bi ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye mun ɲɛsinnen don baarakɛlaw ma n'an b'a fɔ a ma ko journée internationale des travailleurs. Hukumu kɔnɔna na an wulila ka se Koro mara la musolaka caman bɛ yen mun bɛ baara kologɛlɛ dɔw kɛ walasa u bɛ se k'u dayirimɛw sɔrɔ cogo min na. Hawa Koju an y'ale sɔrɔ sɔgɔmada in na ɲɔ cɔgɔri yɔrɔ la an k'ale lamɛn.
e sɔgɔma o sɔgɔma anw bɛ na ɲɔ sɔgiri la anw bɛ nin kɛ pour que an ka se ka an dahirimɛ sɔrɔ o la tile kɔnɔ anw bɛ se ka ɲɔ bɔrɛ 3 a cayalenba ye ɲɔ bɔrɛ 4 an b'o sɔgiri tigɛ yɛrɛ de la o b'a to an bɛ se ka an ka nɛgɛlafɛnw san ani an ka safinɛ sɔngɔ u caman ka fɔla dɛsɛ walima jigintanya o de bɛ u bila nin baara sugu ninnu na i n'a fɔ Hawa Ouédraogo ale kɔni ka baara bɛnnen don bɛlɛfuran de ma an k'ale lamɛn bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko bɛlɛ baara a kɔni ma nɔgɔ mais an se foyi t'an ye ni nin baara in tɛ an b'o de kɛ pour que an ka se ka an dahirimɛ sɔrɔ o la sɔgɔma o sɔgɔma an kɔni bɛ na nɔ an b'o baara kɛ an bɛ warimisɛnninw sɔrɔ pour que an ka se ka don an dahirimɛ jigi kɔrɔ dugu jɛko 25 ni musolaka ninnu bɛ tile nin dingɛ in kɔnɔna na ni baara kologɛlɛn in kama a bɛ nafa jumɛn de lase u ma Rukiatu Mayiga an k'ale lamɛn an b'o bugɔ k'a gosi k'a fiyɛ fɛnɛ ka poussière ni fɛngɛ ninnu bɔ a la an b'o feere katakata ni ɲɛ kelen 800 700 an b'o kɛ tiɲɛ yɛrɛ la bɛlɛ baara in kɔni ma nɔgɔ mais an bɛ ka an jija a la baara ninnu ye baara girimanbaw de ye wa fangala baara don a kɔlɔlɔntan fana tɛ Aminata Gindo an k'ale lamɛn n'a ye nin kɛ tile kɔnɔ n'an taara so an tɛ se ka sunɔgɔ parce que an fari ninnu bɛɛ b'an dimi dusukun dimi b'an minɛ farisogo fan bɛɛ la a b'an dimi tiɲɛ yɛrɛ la baara nin a kɔni ma nɔgɔ an bɛ nin kɛ pour que an ka se ka an dahirimɛ sɔrɔ a la bɛɛ lajɛlen kɔni n'i ka baara don ni musolaka ninnu bɛ ka nin baara kologɛlɛn ninnu de kɛ sentanya kama walima jigintanya kama Tijani Ouédraogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye a yirala k'a fɔ Mali jamana kɔnɔna la wulikajɔ hakilinaw caman talen don ni waati in na min bɛ ka gɛlɛya bin malidenw kan ji sanumanko ta fanfɛla la ka sabu kɛ ji sasimaw n'o ye manani jiw ye olu caman bɛ feere sugu kɔnɔnaw la Bamakɔ ani marabolo kɔnɔnaw la minnu sɛgɛsɛgɛlen tɛ kɛnɛyako nasira fɛ k'a dɔn ni ji sanumanw don o kama bi VOA Bambara tɔgɔ la Zeinabu Cero ka sɛgɛsɛgɛli bolila o kan a wulila ka don Mali jamana kɔnɔ ka kunnafoni minnu sɔrɔ o koɲɛ kan an ka jɛ an ko lamɛn ɲɔgɔn fɛ ji manani walima ji sachet ale kɔni bɛ san ka caya kosɛbɛ Bamako fara Mali marabolo fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni ji ninnu bɛ san maa sugu bɛɛ lajɛlen fɛ fan bɛɛ o de fana bɛ kɛ sababu ye n'a feerebagaw bɛ nafaba sɔrɔ a la Awa Jakite ale ye jisuma feerela ye ji feere kɔni ne tɛ se ka kuma fɔ mɔgɔ ɲɛna hali pari ne bɛ pari tan feere tuma dɔw la ne ye nafaba de sɔrɔ a la n ye frigo san na n ye fɛn dɔ sɔrɔ a la n ye dutɛrɛn san k'a jɔ n ye fɛn dɔ sɔrɔ a la ne yɔrɔ min na sisan frigo 3 de bɛ n bolo. walasa jisuma feerelaw ka se ka ji sɔrɔ mɔgɔw de kɛlen don ka wulikajɔ sabati a kɔfɛ k'a daminɛ ji sɛgɛsɛgɛli yɔrɔ la fo ka taa bila a kɛli la mana kɔnɔ Kasim Ciro ale bɛ o maaw fɛ min yɛrɛ la a bɛ nafaba sɔrɔ a la an bɛ don min na i ko bi ne ye ji baara in daminɛ en 2018 o y'a sɔrɔ n tun bɛ université la Bamako yan nɔ donc depuis que je travaille pour mon grand frère bi an bɛ alhamdulillah n yɛrɛ ka yɔrɔ bɛ n bolo en réalité pour que machine in yɛrɛ bɛ sigi i bɛ magasin dayɛlɛ i bɛ agrément de t'a la agrément bɛ ta au niveau de l'assainissement donc n'i y'o ta je pense n ye filtreur ko kuma fɔ o de la filtreur 3 de bɛ machine na walasa i ka se ka kɛ ji sachet dilanni a n'a feerebaga ye f'i ka tɛmɛ sira dɔw de fɛ walasa ka se k'o dɔn an wulila ka se Mali tɔgɔla sɛgɛsɛgɛlisoba min bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko laboratoire national de la santé yen nɔ min yɛrɛ la docteur Sisuma ale bɛ walawalali kan ye o kan de contrôler est-ce que ce que lui il a dit c'est vrai ni fɛ ka ji sachet dilan k'a feere sisan i bɛ taa AMSA dilan agence nationale pour la sécurité sanitaire des aliments n'i taara yen olu bɛ dossier d'i ma u b'i ka référence ta k'i sigiyɔrɔ n'i ka fɛnw bɛɛ ta olu bɛ tila k'i bila ka na anw fɛ yan hali n'a y'a sɔrɔ nafaba bɛ ji sachet ninnu na a sanbagaw a n'a feerebagaw fan fɛ fɛn min ye a koɲɛw ye a yirala k'a fɔ ko kɔlɔlɔba de bɛ a la les sachets non biodégradables yan n'i y'a fili dugukolo kɔ sa olu tɛ yɛlɛmɛ o kɔlɔlɔ bɛ mana fan bɛɛ la n'i y'a dun a bɔ man di nugu la o mana kɛ cogo o cogo conservation de bɛ ji la n'i ye ji kɛ sachet kɔnɔ ka taa bila tile la kudayi o man ɲi dɛ parce que tile bɛ mana kale a bɛ mana yɛrɛ yɛlɛ
bon an sachet mɔgɔw caman de b'o kɛ ka ji dilan ka bɔ k'a to tile la obligatoirement ni fɛn bɛ mana na fɛn min yɛlɛ o bɛ taa ji kɔnɔna na walasa ka se ka Dr Sisuma ale ka kuma sɔn ji la fɛn min ye kɛnɛya dɔnbalajɛ wɛrɛw ye an ka kimɛniw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye ji sachet yɛrɛ ye ni o bɛ tali kɛ manaforogo la k'ale kɔlɔlɔ ka bon adamaden yɛrɛ kan ka tugu a bilali tile kɔrɔ ale ni yelen na o bɛ se ka kɛ sababu ye ka banadenw bila a kɔnɔ min yɛrɛ bɛ se ka den sɔrɔbaliya kɔlɔlɔw k'o se adamadenw ma Seinabu Cero VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. An balimaw an ka foli b'aw ye hali bi k'a lase aw ma k'a fɔ aw bɛ ka VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw lamɛn nin waati in na a ka radio fiɲɛsiraw fɛ. Bamako ani a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira ye. Bugunikaw b'an sɔrɔ radio Kumase ka 92 o fiɲɛsira fɛ. Koro ani Bayangara aw b'an sɔrɔ radio Orona ka 93 ani tumi 2. Gawo o ye fiɲɛ turukala 106 tumi 1 ye. Tumutu fiɲɛ turukala 93 tumi 3. Sankaw bɛ se k'an sɔrɔ radio Perzan ka 90 ani tumi 8. Fɛn min ye Abidjankaw ye aw b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 kan. Wagadugu Burkina Faso jamana faba o ye fiɲɛ turukala 102 ani tumi 4 ye. Aw bɛ se k'an sɔrɔ an ka bɔlɔlɔ siraba kan www.voabambara.com walima aw bɛ se k'an sɔrɔ an ka page Facebook, YouTube ani Instagram kan VOA Bambara. Malikura kunnafoniw bɛ ka lase Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC. An bɛ taa ni kunnafoniw ye farafina gun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ. Kenya jamana kan cakɛda min ni o sigilen don maa fatutaw sɛgɛsɛgɛli kan ni ka se k'u dɔn maa sugu jumɛnw tun don ni a bɛ wele nanzarakan na ko les opérations d'autopsie et d'identification. Olu ye maa 100 ani kɔ ɲɔgɔn su labɔ u ka kungoda dɔ la min bɛ jamana kɔnɔna wuruduguyanfan ka taa kɔrɔnfɛyan fanfɛla la. A yirala kunnafoniw kɔnɔ k'a fɔ ninnu makofɔlen ninnu ka sɛgɛsɛgɛliw daminɛna bin tɛnɛ sɔgɔma ko siga kɛlen don k'a fɔ ko u tun bɛ diinɛ dɔ la min laseliw kɛra u ka jamana kɔnɔna ministri fɛ n'o ye Kindur Kindili ale ka laseliw ye. Faransi jamana kan farafina denw ani ka fara jamana wɛrɛ maa minnu bɛ u ka jamana kan ko taabolo dɔw talen bɛ ka ɲɛsin olu maaw ma min bɛ ka dan sigi bunadamaden jo sariyaw la fɔ ka taa se u ka karugɛlɛya wale dɔw ma min bɛ ka kɛ finitigiw fɛ n'o ye polisiw ye ka taa ni makofɔlenw ma. O de senfɛ bin tɛnɛ sɔgɔma duniya keleyatɔnba Nations Unies jabala la wele kan bilala ka taa Faransi jamana ma k'a fɔ ko fɛn min ye bunadamaden jo sariyaw ye ko k'olu la kɔlɔsi ni ka u lafasa u ka jamana kɔnɔ. O senfɛ ONU kɔnɔna la jamana minnu ni o ye jamana 193 ye n'olu bɛɛ lajɛlen de bɛ ONU jɛkulu kɔnɔ olu ye bolokɔni turu ni bunadamaden jo sariya lafasali hakɛw kan ka wele kan kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taa Faransi jamana ma min senfɛ a yirala k'a fɔ jamana caman olu ka kangaridakan b'o la n'o ye États-Unis ani Tunisie jamana ye k'a fɔ Faransi jamana ye bunadamaden jo sariyaw dan min bɛ ka sigi o la ka taa se siya wolomakow ma Faransi k'a ka dan sigi o koɲɛw la. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye hali bi sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko Espagne jamana kan bin tɛnɛ sɔgɔmada joona in na cɛ dɔ min si ye san 94 ye ale fatura ka fara mɔgɔ caman wɛrɛw olu jogini kan u ka bolimafɛn dɔ o kɛlen kɔfɛ ka sirabakan kasara sɔrɔ Espagne o woroduguyanfan fɛ. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira u ka kɛnɛya ni lakanabagaw fɛ n'o ye service d'urgence ye k'a fɔ ko nin makofɔlen ninnu tun bɛ baaradenya de la minnu ni olu tun bɛ ka bɔ dugu dɔ la k'u kunda dugu wɛrɛ kan ni u bɛ wele ko employé saisonnière walasa ka se ka t'u dahirimɛ ɲini kilomètre 50 ɲɔgɔn o de bɛ ani Helva o mara ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛ tɛmɛ ni kunnafoniw ye hali bi an bɛ taa Sudan jamana kan
kunnafoniw kɔnɔ tɛnɛn sɔgɔmada in na a yirala k'a fɔ ko mugu furuw o bɛ u ka marabolo kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana yɛrɛ faaba kɔnɔ ni o ye Khartoum ye o senfɛ duniya kɛlɛyatɔnba Nations Unies y'a yira k'a fɔ ko ni wulikajɔ ni fɛɛrɛw ma tigɛ joona kɛlɛ ka se ka dabila fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ finitigi kunda ko fɛn min ye bunadamaden jo sariyaw ye dan bɛna sigi olu la wa lakanako yɛrɛ ko o bɛna kɛ gɛlɛyaba ye u ka jamana kɔnɔ. Modibo Danbele, VOA tɔgɔla ka bɔ Washington. Khartoum ni mɔgɔ miliyɔn 5 de b'a a kɔnɔna la. Kɛlɛkɛ avion kɔni bɛ panna sanfɛla la wagatinin min na marifa bɛ kan ka ci sanfɛla la ani gɛlɛn bɛ kan ka ci kin caman kɔnɔna la seerew ka kuma la. Kɛlɛw ni mɔgɔ caman de sara senfɛ. A daminɛna kabi avril kalo tile 15 général 2 ni olu bɛ jamana ɲɛmɔgɔya la kabi fanga dafiri kɛra san 2021 mun kɛlen no ka mɔgɔ caman de balan jamana kɔnɔna la. Saradasiw ka ɲɛmɔgɔ Abdel Fattah al-Burhan ani paramilitaires FSR olu ka ɲɛmɔgɔ Mohamed Hamdan Daglo ni a bɛ wele ko MT tun sɔnna k'a fɔ mugutili la jɔli ko ka dɔ fara o kan karidon fo ka taa su minuit ma tile 3 kuma kɛlenw fɛ Ameriki jamana ani Magan jamana fɛ nka kabini kɛlɛ in daminɛna marifaci a lajɔli ko kuma caman fɔra mun ma se ka labato. Sɛgɛsɛgɛlikɛlaw b'a yira ko o b'a yira k'a fɔ ko sira minnu bilalen do sen kan yaasa faso jama bɛ se ka kisi ka bɔ o fɛ ani dunanw ko olu kɔni bɛ sen na ko wa kuma falenfalen bɛ sen na ni wagatinin na jamana kɔ kan nka hali ni General 2 u bannen do ka kuma ɲɛ kan. Basketi sanfɛ celu ɲɔgɔndanba Africa League ko don a tako sabana bɛ sɛnsɛn na ka na san 2023 in marisi kalo tile 11 ka kunca tile 21 Dakar Senegalikaw fɛ yen. O ɲɔgɔndan tɔgɔ Conférence du Sahara. O ɲɔgɔnna ɲɔgɔndan wɛrɛ Conférence du Nil Caire Égypte k'a daminɛ avril kalo tile 21 ka kuncɛ mai kalo tile 6. Final ɲɔgɔndanw bɛ yen Kigali Rwanda jamana kan mai kalo tile 21 k'u kunca tile 27. Farafinagun club 12 de bɛ na u niyɔrɔ ta kɛnɛ kan ɲɔgɔndan 38 ŋana kelen a y'aw sɔgɔlen to Voix de l'Amérique kan ka Africa League n'an ko bal kunnafoniyaw sɔrɔ. Bin tɛnɛ sɔgɔma Ameriki jamanatigi Joe Biden ye Philippines jamanatigi n'o ye Ferdinand Marcos ye bisimila. U ka kumaɲɔgɔnyaw ye tali kɛ jamana fila cɛ teriya sira kan. O senfɛ Philippines jamanatigi kɔni ye laseliw kɛ k'a fɔ k'u ka yɔrɔ min n'a bɛ wele ko l'archipel ni Ameriki jamana b'a fɛ k'a ka wulikajɔw sabati o fanfɛ yɔrɔw la finitigi kunda k'o waliya olu ti kɛ u ka nin yɔrɔ kofɔlen in na. Kayatu Tarawele, VOA tɔgɔla ale b'o kunnafoni walawala. L'Amérique jamanakuntigi bɛ k'a ka dunankɛ in bisimila wulanɛgɛ ɲɛ 18 tɛmɛlen na ni sanga 30 ye waati la l'Amérique masayaso Maison Blanche bureau ovale kɔnɔ u ka ɲɔgɔn ye nin ka kɛɲɛ ni kalaya ye ni Chine jamana cɛla la bɛna ɲɛbila ne hakilina jate minɛlenw kofɔliw ye kunnafonidilaw ye. Philippines jamanakuntigi ka taama ni l'Amérique jamana kan bɛ ka kɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen de kɔnɔna na. L'Amérique masayaso baarakɛla ɲɛma dɔ ka fɔla kunnafoni sɛnsɛ kɛnɛ dɔ kan. Ngo min tɛnana anw ka danatigɛli ka lakana sabati Philippines jamana ye gosi fiyewu. Masayaso ɲɛma kelen nin ka sɛbɛntiyali la min ma sɔn yɛrɛ kofɔ ma. L'Amérique ni Philippines jamana ka baarakɛɲɔgɔnya bɛ sen na kabini san 1951 waati la. A waliyara ne bolonɔbila ye bɛnkan sɛbɛnna min bɛ wele nansarakan na ko traité u jamana fila ni ɲɔgɔn cɛla la. A ka fɔla Philippines l'Amérique ka jamanakan suyalen kɔrɔ bɛ ka danaya de ɲini Chine ka lakɔrɔbɔli ninnu kɔfɛ. Avril kalo tile 23 tɛmɛnen na Chine ani Philippines ka sisikulunw tun bɛna se ɲɔgɔn ma kilo 200 ka taa Philippines Palawan gun kan. A waleya ne AFP kunnafonidila dɔw kɛra a seere ye caman tɛmɛlen kɔrɔ labanw de ye minnu waleyara waati laban ninnu kɔnɔna na jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛla la minnu bɛ ka maire de Chine méridional gun tigiya ɲini. Philippines jamanakuntigi ye a yɛrɛ yira ni Washington ani Pekin kɔkɔrɔ donbaga lakɛɲɛnenw ye a ka sugandili kɔfɛ ka kɛ jamanakuntigi ye. A taara Chine jamana kan janvier tɛmɛnen na ne layidu ye k'a fɔ ko jamana bɛɛ lajɛlen dama ka kɛɲɛ ale ka jamana ye awa ko a ka jamanaw ye jamana bɛɛ teri ye ko u tɛ jamana jugu ye nka an tɛna jɛ ni a ye sinsili ka kɛ Philippines kan k'a kɛ sɔrɔdasiw ka waleya latɛmɛkɛ yɔrɔw ye. A ka fɔla k'a to pankurun kɔnɔ min bɛ ka na ni a ye Washington jigi bɛ a kan kosɛbɛ fitinɛ hamina ni min bɛ maire de Chine méridional kɔnɔna na u bɛna na kɛ sababu ye ka Mani bila k'a sɔ gɛrɛ ale la teliya la. Sisan aw bɛ se k'aw ka batakiw ci an ma WhatsApp fɛ an ka nɛgɛjuru sira kan 020 20 24 30 47 16 tɔgɔ ni jamu ani aw bɛ bɔ yɔrɔ min na aw bɛ o fɔ ka sɔrɔ k'aw ka bataki d'a kan.
kabri kunu kari rusila jamana kɔni bɛ ka mugujugu kirun ka taa Ukraine jamana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la a yirala k'a fɔ waliya in a daminɛna kunu kari ka dugu jɛ bin tɛnɛn na maa kelen ɲɔgɔn o de ni bɔnɛna mɔgɔ 3 olu joginna Moribo Dambele. Moscou ale ye gɛlɛn ci tile daminɛ wagatinin na Ukraine dugu caman la ni Kiev finitigilakaw ko u ye dankari a caman fɛnɛ la. Saradasiw ka mara ɲɛmɔgɔ Oleksandr Prokudin Telegram sanfɛla la ale ko Rusilakaw ka saradasulakaw u ye dankari Kherson kiun la ko wa u firila fɛnɛ Kherson baarakɛyɔrɔ dɔ fɛnɛ kan a ka laseli la ko ni Rusiw ka ni binkani senfɛ ko mɔgɔ kelen sara ani mɔgɔ 3 wɛrɛ ni denmisɛnnin dɔ b'o la olu jogira a ka kuma la a y'a yira k'a fɔ ko Kherson dugu fodon kɔni firila ka siɲɛ 8 ni tile kelen laban in kɔnɔna la jamana kɔrɔyan fana ni ale bɛ Pavlograd Rusiw ka gɛlɛdenw cilen a ye mɔgɔ 34 jogi ni denmisɛnnin 5 b'a la Rusilakaw ka saradasiw ka minisiri ale y'a yira k'a fɔ ko a ye gɛlɛn jateminɛlenw mun ci yɔrɔ jan fɛ Ukraine ka maramafɛn dilanyɔrɔw kan u ka fodon dɔ ale kɔni nana ni Rusilakaw ka terrain dɔ binni ye ani ka tasuma wuli u ka donita terrain dɔ la Bryansk ni a bɛ danbɔ ni Ukraine jamana ye mɔgɔ si ma bɔnɛ a nin na laseli kɛra u ka mara ɲɛmɔgɔ fɛ u sirannen k'a fɔ ko dan kana kari u ka minɛnw na ani yɛrɛfagasi waleyaw la Rusi jamana la u ka kuran tɛmɛyɔrɔ dankariliw la tɛnɛndon u ka fodon dɔ senfɛ Leningrad Rusi jamana kɛɲɛka ani tilebiyanfan na ni waleya ninnu bɛ kɛ don min na Ukraine ka dankarili o dugusajɛ ni mɔgɔ 4 o fagara a senfɛ Bryansk ani tile 2 u ka drone kɛlen ka dankari ni ale nana ni tasumaba dɔ ye u ka pétrole marayɔrɔ la Crimée ni a b'u ka mara kɔnɔ. Ka da nin kan sisan Shaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw an k'o lamɛn. Sirantolanta kunda Mali Fédération ɲɛmayaso ni Espagne jamana kɛnyɛrɛye cakɛda dɔ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo walasa Mali sirantolantanaw ka se ka lakodɔn diɲɛ fan caman fɛ a cakɛda tɔgɔ Bisini App ɲɛfɔli kɛra kunnafonidi senfɛ a ko kun kan alamisa tɛmɛnen avril kalo tile 7 san 2023 Bamako baara bɛɛ bɛ kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ n'an ko internet Modibo Sisoko ale ye maliden ale bɛ baara kɛ Bisini App la cakɛda kofɔlen Bisini App ye données personnelles fɔlɔ ka fédération dɛmɛ ka se a ka joueurs ko localiser fɔlɔ et après il y a enregistrement standard et enregistrement pro denmisɛnninw ka se k'u enregistrer maximum Bisini l'application pour que i ka se ka recruter ka se ka yira diɲɛ la i bɛ se ka ye cogo jumɛn na Bisini ka objectif ye a nafaba ye ka se ka talent wɔgɔ bɛɛ de fan bɛɛ fɛ talent de ka tɛna fédération ka da kɔngɔ c'est pas la peine fédération ka taa talent ɲini standard fédération bɛ données bɛɛ sɔrɔ a bɛɛ pro expert wɛrɛ b'i ye sélectionneur b'i ye enregistrement pro être vu parce que n'i ma enregistrement pro kɛ sélectionneur k'i man di k'i ye fédération de bɛna fɛɛrɛ kɛ ka a ɲɛ yira kosɛbɛ ani n ka staff local minnu ni minnu former ka se ka enregistrement ɲɛ yira Mali sirantolantana ka se ka lakodɔn diɲɛmaw fɛ ko 2 don tɔgɔ sɛbɛn dɔ bɛ yen ko standard tɔgɔ sɛbɛn wɛrɛ bɛ yen ko pro Sidibe Kayi Magasa Mali sirantolanta fédération ɲɛmayaso tɔgɔ la ale tun bɛ yen joueur minnu bɛ bila plateforme il y a 2 statuts statut amateur bɛ yen i b'o bila la foot dɔrɔmɛ sara la mais statut dɔ bɛ si tu veux i ka diɲɛ fan bɛɛ musaka dɔɔni bɛ di o musaka fana tɛ bila fédération poche kɔnɔ dɛ c'est de l'argent avec les espagnols nos partenaires espagnols an b'a bila cagnotte dɔ de kɔnɔ ni san dafara wari min bɛ sɔrɔ an b'a projet min bɛ se ka don ballon pour que ballon dɛmɛ surtout denmisɛnnin ballon bɛ muso ballon san bɛ taa laban yɔrɔ min na an b'a dɔn ni nafa o ni nafa t'a la et on va tirer les enseignements a tɛna mɛn tuguni ko in bɛna bila sen kan Sidibe Kayi Magasa ka fɔ la ni tile 2 sanu ka taa déjà an b'a plateforme installation kɛ ni ko la fɛ daminɛ ni mɔgɔ y'a faamu a bɛ se ka an ka denmisɛnninw dɛmɛ kosɛbɛ parce que ballon kelen bɛ fɛn sisan ka cɛ mon cher na an tun b'a dɔn ka wari min bɛ sɔrɔ ko bɛ sɔrɔ la peut-être ne yɛrɛ tun bɛ denmisɛnninya se ka sigi a kan tugun an ka nin plateforme nin vulgariser pour que an ka denmisɛnninw ka se ka moyen sɔrɔ u ka image ka dɔn diɲɛ ɲɛfɛ mɔgɔw k'u dahirimɛ sɔrɔ ballon na Bisini ka kunnafonidi kɛnɛ in kan jama kɔni bɔra kosɛbɛ VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siaka Traoré ka laseli don ayiwa an balimaw a y'a faamu cogo min na ni de bɛna dan sigi aw ka bi jamukan na min na bɛna sigi aw ka cɛjan Cheick Thierno fɛ an ka nɛgɛw karafe o tun bɛ Naze Missour bolo jamukan la siraw ma Mariam Traoré fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ Makono majenye feu chobe ga jeni mangono ye makono kunga suru makono muzo kunga ja ni makono e diero